Soro lumadi yumaya demo. Soro dunde bebe. Moga bebe moya moga. Sinofon nanga mainesu. Atama konan wala nana nambele bele Atama konan wala jongana si jole yola. Atama konan wala tulonga la sebe kuma. Atama konan wala nana ndolo unigo. Netela sina. Madusu denga bedo. Buji nangala ndo kabo. Magoro jineti bindu. Bindu kawane wala ngone na la bele noro atama kona. Ali ngoro bele kwabe. Mone vo omaro kona ko mawadi mo wajawa. Wobani na. Afo tila mo yasa. Ko bala para chora korora ngo. Ku gwera to nala. Efa kwina to.
la parola no ne ya fana mo ne maro ko ne e tu nge beta lisa o mo na zire wa je wori chama ko ndemo lo woni no barga wa tan fla ko ne ba lisa do ko la yoro o adama jole vle da mo bari ko mo ko ne ba ko da do so sumu no ro chama ya mo na ti mele la salo salo sumu ti mele na suma ye ka shila do la yera ko la akanu zo yera na mo do la ka chemu bulu ko bela so mo no je wa de adama ta mo suma ne yera wolo de horone araba kɛmɛ saba tan ni saba ka dunya ko ko wɔlɔsɔ ne ka tile ko sira de ko dala ko mo kamba dala di bange kone kasawula kone sukole do an bɛ cɛ kɛnɛ kan an bɛ denwuli kɛnɛ kan o ye hɛrɛ fila ye Umaru kɔnɔ ko k'a f'i ɲɛna ko i k'a barika kunu i k'a barika bi i k'a barika kuna sini bawo cɛbakɔrɔ bɛ sa k'i tɔ to tɔgɔ de ye fɛn min bɛ t'i kɔ o ye dɔngɔ tɔgɔ ayiwa adama ko n'a mun ka ɲɛ su in na Umaru ko i ye min d'a ma o dunna k'a ban ko i na mun d'a ma su in na i na mun f'a ye su in na wa an jeliw na taa ni la ka taa ɲini jumɛn ye su in na ka t'o fɔ diɲɛ ko mɛn bawo maa mana sa ka ban i ka diɲɛ banna nka tɔgɔ bɛ sa dɛ tɔgɔ de karaba i ne ko namo Omar ko ma be
kanu mu ye diɲɛ ko ye lahara ko tɛ ko soma ka kuma ma ɲi ka caya ko lɛri na k'a bi sɔn 1000 ku y'o bila i kun k'ale y'a yirila n'a ye ɲɔgɔn bɛn kɛnɛ o kɛnɛ k'a bi dɔn tasi ba ta ko jeliw bɛ yan k'ale ta ye 400. Dentigi an bɛ denmisɛnw minɛ ka den ko den ko ala ka den balo ko de y'a garijɛgɛ ye k'a di Adama ayiwa Togola TV ko 400 ko jeliw ta ye 400 a barika an ma boli n'a ye denkurani ta 400 ko ala ka den balo tiɲɛ